Kabi utukalo kile fila samba fila ani mugani kelen tɛmɛnen gouvernement ɲɛmaa kun ye plan d'action gouvernemental hakilinata min ma se ka bila sen kan jamana kɔnɔdenw dɔw ka hakilinata di o kan ministre ɲɛmaa sigilen ŋunuŋunu kuma cayalen don a nɔfɛ a kan ka se ka mun kɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakili sigi nka ɲininkali min tɛŋunen don yalima ni aw kun bɛ Choguel Kokala Mayiga nɔ na aw kun ka baara mina kɛ mun ne kalo saba tɛmɛnen kɔfɛ bololadolancilaw bɛna u ka baaraw daminɛ kokura dɔgɔkun furancɛ nata in na minnu bɛ tali kɛ an ka su in na bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu ka kalasaw ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na an bɛ segin k'aw fo kokura mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka kunnafoni waatiw selen an ka bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ i n'a fɔ an da sera a ma an ka kunnafoni kumabaw la cogoya min na kabi utukalo tile fila tɛmɛnen sanba fila ani mugani kelen plan d'action gouvernemental ale hakilina kun taara ministre ɲɛmaa fɛ min ma se ka bila sen kan jamana kɔnɔden dɔw kɔni y'u hakilinata di u baaraw kan an ka kunnafoni na Julienne Jakite ale ni Sɛki Kulubali ka kuma galamana an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Kalafili labɛnni ko ɲuman, jamana maracogo ɲuman, fantanya ani yurugu-yurugu kɛlɛli, foli ka taga se bɛn ale sigini na, o de ye an ka jamana ka premier ministre Choguel Kokala Mayiga ale ka baara bolo minnu sigira sen kan utukalo tile fila an ka Conseil national de transition maaw fɛ CNT. Kabiri baarabolo ninnu sigili la sen kan ka se bi dunya in ma, jamana kɔnɔdenw ye faamuyali min sɔrɔ baarabolo ninnu kun kan u bɛ ɲɛfɔli kɛ o la. Choguel ka plan d'action vraiment caman kɛra la a ye kuma mun fɔ a bɛɛ ma kɛ mais mun kɛra o bɛ dɔ bɔ sécurité bi 100% tɛ mais an bɛ yɔrɔ min bi bɛɛ hakili sigira kelen mun ye yuruguyurugu kɛlɛli ye an ɲɛ b'a la a baara bɛ sen na donc vraiment ne yɛrɛ kɔni ka jate la a ka plan d'action ninnu kɔni na vraiment miiri bɛ minnu na caman kɛra la et puis m'a dɔn hali ni miiri tɛ minnu na caman bɛ ka k'a la parce que vraiment avantage ba bɛ yen. n b'a fɔ a ye naani min fɔ n'o ye sécurité réforme politique ko ni ka taa se élection ko ninnu ma n bɛ se k'a fɔ sécurité la an ye avancé baden sɔrɔ bon hali n'a sɔrɔ sécurité de bɛ k'a to fana yɔrɔ tɔ ninnu na an tɛ ka se ka avancé sɔrɔ parce que mun de la an ka sécurité bɛ ka sabati o tɛ ka diya mɔgɔ caman ye o de la an bɛ ka fɛn caman suivi n'o ye sanction ye n'o ye embargo ni fɛn wɛrɛw ye donc k'a fɔ ko fɛn tɛ ka kɛ fɛn bɛ ka kɛ c'est vrai sécurité ɲɛna mais an jigi d'an bɛ fɛn wɛrɛ kan mais o fɛn wɛrɛw o bɛ ka kala don an ka a tɔgɔ an sen na ka kɛɲɛ ni an ka sécurité ta fanfɛla de ye. mais n'i kɛra faama ye i bɛna ni kan minnu ye i kan k'olu de waleya le premier o ye sécurité parce que malien bɛɛ bɛ fa ni ba la i b'a sɔrɔ e bɛ yan i kɔrɔmuso ou bien i kɔrɔmuso den balimaden dɔ furu bɛ nord la donc c'est la famille quoi bon sécurité ne kɔni bolo o bɛ ka a ma n'a ma kɛ a 100% ani fɔlɔ tɛ kelen an ni yɛrɛmɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele an bɛ ɲɔgɔn kalama bon filanan o ye vie chère ye parce que jamana o jamana n'a a mɔgɔ bolokolon ka ca n'a fɛntigi ye bon ni balo nɔgɔyara caman bɛ mɔgɔ bɛ ɲinɛ faamaw kɔ parce que gɛlɛyaba de bɛna ni ko caman ye quoi a ka baara bolo o ye a ye plan d'action minnu fɔ a ye naani de fɔ ne kɔni hakili bɛ min na parce que waati min na n kun bɛ RFI lamɛn n bɛ caman mɛn mais sisan n bɛ ɲini ka tunu quoi. Baarabolo minnu sigilen filɛ nin ye an ka jamana ka premier ministre fɛ o waleyali ani a waleyabaliya o kɛn bɛ i n'a fɔ yikintu de ye malidenw bolo bawo a lawaleyali o na kɛ fiɲɛbɔda kura ye malidenw bolo. Ministre ɲɛmaa kabi a sigira fo kana se bi ma ŋunuŋunu kuma cayalen don a nɔfɛ a kan ka se ka mun kɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ hakilina sigi nka ɲininkali min tɛŋunen don yalima ni aw kun bɛ Choguel nɔ na a ka baarakɛta kun bɛna kɛ mun ye maa caman ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na Umu Jakite ale ni Pɛnda Siribe ka kuma galamana an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Dr Choguel Kokala Mayiga ale bɛ Mali gouvernement ɲɛmaya la kabini colonel Asimi Goita nana cɛmancɔrɔ fanga ɲɛmaya la kabini a sigira don min fo ka se bi ma i n'a fɔ ɲɛmɔgɔ tɔw kuma caman bɛ ka fɔ a ka baara kɛcogo kan o de la ɲininkali bɛ kɛ n'o y'a sɔrɔ e kun bɛ ministre ɲɛma Choguel Kokala Mayiga o nɔ la e kun bɛ mun de kɛ.
Bon, ne tun ye premier ministre ye place la ne tun bɛ ko bɛɛ jɔ sisan ka ɲɛsin sécurité ko ma i b'a fɔ u yɛrɛ bɛ ka kɛ cogo min déjà que ɲɛbaga sɔrɔ a ma an bɛɛ bɛ ka résultat ye bon n'o bɔra ye ne tun bɛ ɲɛsin sisan sɛnɛ de ma déjà n y'a ye u y'a kow daminɛ mais halisa u ka dɔ fara kan k'i concentré ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ ni tiɲɛ ye ani bagan maralaw n'o kɛra Mali bɛ tila sinon n bɛ taa n den don karan na États-Unis n bɛ taa don karan na Maroc nin si t'an tila dɛ parce que i bɛ jate kelen min na depuis école ma se an fɛ yan an bɛnbaw an bɛ k'an comparer minnu ma cɛba ninnu ni Samori Ture baaragɛrɛ tun t'u la o sɛnɛ ni bagan mara de tun don mais u tun avancé len don ka tɛmɛ farafinna fan caman kan voilà ni dun ka fa sabatila a bɛ ɲa mais ɲina balo ka gɛlɛn ɲina min bɛ ka dun ɲina o sɛnɛna saron de ni solution ma kɛ sangɛrɛ ta la k'a kunbɛn ɲina samiya filɛ ka don sangɛrɛ ta bɛ gɛlɛya ni ɲina ye i y'a faamu voilà ne yɛrɛ min filɛ k'a fɔ ne bolo bɛ sɛnɛ la bon dɛsɛw ni dɛmɛbagatɔɲaw bɛ k'an bɛɛ sigi yan de ni ne tun b'a place la a baara mun kɛ nin ye n b'o le kɛ i y'a faamuya a bɛ taabolo mun b'a bolo n b'o taabolo kelen de kɛ e mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ Mali ɲuman fɛ Sogole ko k'ala i ka baara mun kɛ nin ye bɛɛ y'a dɔn faso de ɲuman don i y'a faamuya n bɛ mun f'i ye kuma lasurunya na u bɛ fɛn caman fana fɔ gɛlɛya ko n'a fɛnw mɔgɔ tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ n'i ma gɛlɛya fana ye o ou bien ala filɛ ni cameraman na k'aw yalalale aw sogo tɛ sɔgɔnɔna tɛ o jamana bɛ dilan dɔ ka tɔɔrɔ le kan a dilanlen ko la a bɛ hɛrɛ sɔrɔ mais baara mun b'an ka président ni premier ministre bolo ne Fatima Traoré ka laɲini président wɛrɛ tɛ n'a sigi tuguni mɔgɔ fila ye baara mun kɛ Mali kɔnɔ depuis Mali indépendance a ɲɔgɔn ma kɛ fɔlɔ i bɛ o tigilamɔgɔ fɛ o tɛ k'a fɛ Maliyɛn k'u ka tɔɔrɔ kun o yɔrɔnin nasɔn yɔrɔnin ko u k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la n'u y'an ka jamana bɔ nɔgɔ la nin bɛɛ kɔfɛ fɛɛrɛ baden bɛ yen e tɛ y'a faamuya. ni ne tun bɛ docteur Sogole Kokala Mayiga place la bon ne tun bɛ balo dajigi parce que Mali bɛ dingɛ min kɔnɔ bi n'i y'a ta k'a lajɛ a gɛlɛya fanba baloko de parce que n'i ye maliyɛn kule o kule la baloko problème de don i y'a faamuya bon ni kɔni ne kɛ Sogole Mayiga bi a ka balo jigin a ka courant jigin a ka so fana jigin parce que Mali ye jamana ye dugukolo bɛ a dugukolo fɛrɛlen don mais Mali so da ka gɛlɛn ka tɛmɛ an kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen kan i y'a faamuya donc ne kɔni bɛ mun fɔ a yɔrɔ la et puis a ka hakili to transporteurs la ni lakanabagaw parce que ne bɛ fɛ a ka fanga sɔrɔ a ka hakili to lakanabagaw la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka kɔlɔsi politiciens la parce que Mali politiciens an bɛ se k'a fɔ Mali ka tagaɲɛgɛn politiciens ka hɛrɛ t'a kɔnɔ i y'a faamuya donc an b'o yɔrɔ fɔ a ka gɛlɛya kosɛbɛ kosɛbɛ et puis jeunesse a kana ɲinɛ jeunesse kɔ parce que jamana tɛ se ka évoluer ni jeunesse tɛ yen parce que n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ bi jeunes caman bɛ yen minnu tilara kalan na a si tɛ baara la hali ne yɛrɛ filɛ ne ye chômage de n tɛ foyi la an bɛ tile bɛɛ ban nin cogo la yan et puis an kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ yen nɔ an ka togodaw la dɔw bɛ u ka dugukolo fana bɛ minɛ o la a ka hakili to o la kosɛbɛ kosɛbɛ a ka hakili to o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ ani Mali transport et puis juges k'u ka baara kɛ a kɛcogo la u kana se boli fantan kan ka yira fantan na k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ jo bɛ fantan bolo u kana fantan ka jo minɛ k'a di setigi ma k'a yira ka sabu kɛ k'a fɔ ko se b'a ye. hakilina jiginna CNT mɔgɔw ka avril kalo baaraw o kɛnɛ kan Colonel Malik Jaw CNT ɲɛma ale y'a ɲini ministre ɲɛma Sogole Kokala Mayiga fɛ a ka baarabolo n'o de ye plan d'action gouvernemental ye ko ka ɲɛfɔli jɔnjɔn kɛ o taabolow kan. o kunnafoni ne bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna walawala Fatumata Traoré fɛ an ka jɛn ka bi sɔrɔlenw lajɛ. aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la an bɛ fɔlɔ Kayi mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bafilabe ale sɛrikili la mobilibaw jɔjɔlen siraba kan Mayina dugu kɔnɔ o kɔni dabilara min waleya taara u ka sigida mɛrɛlakaw fɛ ni u ye sɛbɛn ci Bafilabe gendarmelakaw ma ka sanga ni avril kalo tile 11 san 2022 yaasa u na se ka fɛɛrɛ kɛ nin waleya ninnu olu na se ka matarafa cogo min na. Sigida ɲɛma n'o bɛ tali kɛ Marika a y'a yira a ka sɛbɛn kɔnɔ k'a fɔ ko mobiliba ninnu kɔni jɔli siradaw la o bɛ kɛ sababu ye ka siraba sanfɛla ka o ɲami wa o bɛ kɛ sababu ye fana ka taali gɛlɛya kalandenw ma kalanso la joona. Sikasokaw fɛ yen ji walakatali kɛrɛnkɛrɛnnenya samiya kɔnɔ yaasa o na se ka dabila u ye baara dɔw sigi sen kan Sikaso dugu kɔnɔ tile 3 bɔɲɔnko kɔnɔ Sikaso kɛnɛya tigilamaw olu kɔni wulila ni ka sanuya walew kɛ
kɛrɛnkɛrɛnyala ni o bɛ tali kɛ fose dingɛw olu bɔliw kan sugu kɔnɔnaw na fɔɔ ka taa se siraba kɛrɛfɛlaw ma melakaw ye a yira k'a fɔ a kun de ye yaasa sugu ka o tanga ji walakataliw ma fɔɔ ka taa se sugu ale na se ka saniya cogo min na wa ko a kun jɔnjɔn dɔ fana ye saniya o na se ka sabati Sikaso ale yɛrɛ kɔnɔ ni waleya min ni a tanuna kosɛbɛ Sikaso dugudenw fɛ ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa Moptikaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnyala Bankas ale sɛrikili la maa maramafɛntigi dɔ minnu bugutigɛnama dɔn olu binna Sagabala dugu kan min bɛ wele ko Garu ni a bɛ Dunbal ale sɛrikili fɛ ka sanga ni avili kalo tile 13 san 2022 min kɛra sababu ye ni makelenni tora wa dugu mun bɛɛ jenina Sagabala dugudenw u ye welewelemada kɛ jamana ɲɛmaw ma yaasa lakana o na se ka sabati cogo min olu ka nin yɔrɔ in na o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. O kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ maçon baara ale baara baara min na nafa ani a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na a ma dɔ ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na an bɛna taa togo la ale ni Ajaratu Samake ka kuma galamana an ka jɛw ka kɔrɔfɔ lamɛn. Maçonkɔrɔ baara ye baara ye min sigilen don sojɔ koɲɛw ɲɛbɔli ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la simanso ale ni bɔgɔso yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko baara in yɛrɛ kɔni sɛgɛn ka bon a nafa sɔrɔ ma. Man dayirimɛ kɔni sɔrɔ a kɔnɔ mais an mago bɛ mun na an m'o sɔrɔ a kɔnɔ fɔlɔ dɛ an kɔni baara kɔnɔ alhamdulilayi an dayirimɛ an b'o kɔni sɔrɔ mais an sirilen tɛ mɔgɔ la ka mɔgɔ deli mais an mago bɛ mun kɔnɔ o ma ɲɛnabɔ. Hali bi maçon ka sanfɛmaa minnu yɛrɛ kɔni bɛ marché ɲini ka d'u ma n'o y'u yɛrɛ ka chef'u ye olu de bɛ wari caman sɔrɔ. Ouvrier bilama an sɛgɛnna min na kelen parce que an ka sara t'an bɔ an bɛ min sɔrɔ a t'an bɔ dɛ an ka tiɲɛ fɔ an bɛ min si ne ko depuis 87 ne b'a la tiɲɛ na k'a fɔ ko n ye gɛlɛya sɔrɔ ten depuis ne ni client min jɛra ka se fɔ bi ma kɔni tiɲɛ na n ma gɛlɛya sɔrɔ parce que baara ye hɔrɔnya de quoi ni mɔgɔ mana jɛ hɔrɔnya na baara sira min kan a y'aw jija a kana to dɔ ta la bɛɛ k'i ta ma mais an ouvrier bilama an sɛgɛnna min na fɛn kelen parce que an ka sara t'an bɔ an bɛ min sɔrɔ a t'an baara min kɛ n'an m'an da hirimɛ sɔrɔ n'an tɛ suɲɛli kɛ n'an tɛ foyi kɛ an bɛ ala barika da an ka baara kɔni risque kɔni b'a la jɔn a la mais depuis ne kɔni ye baara min na ka na fɔ bi la ma risque sɔrɔ n ka baara kɔnɔna kɔnɔ mɔgɔ ma bana n bolo n m'a fɔ pɔntu bɛ se k'i sen sɔgɔ mais o bɛɛ n'a ta an bɛ taa nɔsiw kɛ quoi. N bɛ weleweleda min da sisan denmisɛnninw zeni diplômés minnu bɛ kalan kɛ ka t'u sigi ka kɛ te min k'o dabila. K'u bɛ welewele da jamana sifinnakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu tilalen don kalan na k'u sigilen bɛ gɛrɛw na ale ni sokɔnɔnaw na u ka jɛ ka baara kɛ bawo baara min don ka kusa ni sokɔnɔsigi ye ka kɛ ni an ka dalen dɔw yɛrɛ kɔni ye ko baara lankolon tɛ yen maa lankolon de bɛ yen. An ka faaba kɔnɔna na fɛn min ye siraban ka kɛrɛfɛlaw ye olu kɛlen bɛ feerekɛyɔrɔ ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase feerekɛlaw ani siraba tɛmɛbagaw ma fɛɛrɛ jumɛn de bɛ se ka sɔrɔ ka se ka dan sigi ni waleya cɛjugu in na an ka kunnafoni na Makan Fofana ale ye wulikajɔ kɛ a ko kun kan an ka jɛ a ka sɔrɔlenw lajɛ. Bamakɔ siraba dɔw bɛ minɛni dɔ feere fɛnmisɛntigiw fɛ dɔw yɛrɛ bɛ tile bɛɛ kɛ bolimafɛn ni ɲɔgɔn cɛ walasa u ka se ka u ka fɛnmisɛnninw feere hali n'a y'a sɔrɔ nin baara in bɛ se ka kasara lɛsiw ma amina ko kelen pewu de b'u la dahirimɛ sɔrɔli. Donc n ka cɛ mɔgɔfin mana kɛ cogo o cogo i bɛ se k'i sigi ten ka cɛ f'i ka bɔ ka dɔ kɛ i y'a faamu bɛɛ bɛ k'o min fana fɔ a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye tel que sirabakan kasara ninnu mais n'i y'o dabilalen fo ni dɔ bɔra jamana gɛlɛya la sinon en tant que ka jamana in to nin cogo la kɔni foyi de ma nɔgɔ a si tɛ se ka nɔgɔya fɔlɔ. Ka dahirimɛ ɲini sirada kɛrɛfɛ feere la o bɛ se ka kasara lase bolimafɛntigiw yɛrɛ ma. Ne yɛrɛ o don tɛmɛnen donc jisuma sɔrɔla dɔw ne tatɔ a y'a yɛrɛ ne ye donc ne binna bon ne ka moto garasera ne garasera ani bon ne kɔrɔmuso fana ale fana fana donc ko de t'a bolo ne fana ne yɛrɛ de taara n yɛrɛ furakɛ donc ne kɔni b'a fɛ jamana a jɔyɔrɔ la pour que c'est-à-dire ninnu u ka lasigiw ma u bɛ se ka ji feere yɔrɔ min na k'a sɔrɔ u ma gɛrɛ gudɔrɔntaw la k'a sɔrɔ u ma don mɔgɔw la. Ni sirabankan feere in kasara bɛ se ka bali cogo di? Kulu minnu bɛ yen n'u ɲɛsinnen don siraba lakanani ma o ɲɛmɔgɔ dɔ ye fɛɛrɛ dɔw sɔrɔ ka fɔ an ye.
minnu bɛ sigi siraba dagolonninw na k'a fɔ k'u bɛ fɛɛrɛ kɛ olu bɛ danger de la parce que mobile filɛ nin bolibaga de b'a la bolibaga in a bɛ se ka bɔ a bolo n'a nana bɔ a bolo a bɛ yɔrɔ min ɲini o ye sira kɛrɛlen de donc n'a ye mɔgɔ sɔrɔ a bɛ se ka yɛlɛ a b'a kun ci feere yɔrɔ de bɛ yen i kan ka fɛɛrɛ kɛ gouvernement kan ka responsabilité ta mairie kan ka responsabilité ta pour que mɔgɔw kana sigi siraba kɛrɛda ninnu na k'a fɔ k'olu bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a fɔ k'u bɛ ka dahirimɛ de ɲini siraba kɛrɛ tɛ dahirimɛ ɲini yɔrɔ ye dahirimɛ yɔrɔ ɲini o ye yɔrɔ min i fɛrɛlen don i bɛ sécurité la i kan k'i ka dahirimɛ ɲini o de la sariya kɔnɔ minnu bɛ ka fɛrɛli kɛ sirada golonnen na olu tɛ se ka l'impôt sara o bon ninnu bɛ manque à gagner de ni ninnu bɛ ka impôt sara a ɲɛ ma sirabaw bɛ dilan ka ɲɛ don o don an tɛ plaigner kɔni an da ye ka kuma ye u fɛ ka kuma cogoya la u ka se k'a faamu k'a fɔ ko ni kɔlɔlɔ bɛ se u yɛrɛ de ma fɔlɔ yan'a ka se mɔgɔ wɛrɛ ma donc sisan n'an kumana u fɛ olu y'a mɛn il faut que an fana ka dɛmɛ état fɛ an ka dɛmɛ mairie fɛ pour que an ka kuma fana kana kɛ fu ye an ka jɛkulu mara ninnu kana kɛ fu ye gouvernement ka décision dɔ ta ou bien mairie ka décision dɔ ta u ka mɔgɔw wuli min bɛ taa mɔgɔw ninnu wuli k'u bɔ yen hasiriya tɛ ɲangoya tɛ fɛn wɛrɛ tɛ c'est pour que mɔgɔw ka fɛrɛ bɛɛ ka jɔ a jɔyɔrɔ la kumakan kelen pewu de bɛ nin sirabakan feerela ninnu dahirimɛ ka sɔrɔ ko marabolo mɔgɔw bɛ ka ɲangili mun ta kɛ so ma o tɛna foyi bɔ olu ka baara la sabula olu bɛ k'u dala dumuni de ɲini wa bɔrɔ lankolon tɛ jɔ o kunnafoni tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ situlu ale kɔni nafa ka bon kosɛbɛ dala dumuni ani furakɛliko nasira kan maa minnu kɔni b'a baara u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ nafaba de sɔrɔ a la o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Fadi Talfi Mayiga ale ye wuli ka jɔ kɛ ka se a baarabaga dɔw ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Situlu bɛ bɔ sikɔlɔ la o min yɛrɛ ye si den ye ni yiri kofɔlen ale ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ farafina kungo kɔnɔnaw la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔna na a bɛ sɔrɔ tilebiyan fan fɛ situlu feereli donnen don ba la an ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ a nafa ani a feerebagaw fana bɛ nafa min sɔrɔ a feereli la u yɛrɛw ka fɔ la ne bɛna ni situlu ye ne bɛ se ka caman ba san n bɛna n'a ye bɔrɔ la n b'a kɛ mana kɔnɔ k'a sɔrɔ k'a don bɔrɔ la k'a da saran ka na n'a ye a kɔni n bɛna n'a ye kari fɛ ni nana n'a ye mɔgɔw bɛna ta n bolo u fana b'a don 1 kilo manani kɔnɔ u bɛ taa n'a ye Moritani sisan ne b'a kilo di détaillikɛlaw ma 200 minnu b'a ta en gros la n b'a don olu ma 180 situlu sugu ka bisa bɔ finteni bɔtɔla ni a baara de bɛna gɛlɛya an bolo nɛnɛ bɛ yen a nali ka nɔgɔ bɔ ni finteni bɔra a baara ka gɛlɛn parce que n'ale yelenna dɔrɔn tiɲɛli bɛ na i y'a ye bɔn finteni na de a baara ka gɛlɛn tɛ nɛnɛ la kɔni a baara ka nɔgɔ ne bolo kojugu n'a bɔra la tiɲɛ yɛrɛ la n ma gɛlɛya sɔrɔ situlu feere alhamdulilayi n ye nafa fana sɔrɔ a la situlu tɛ i n'a fɔ nalakɛ ta gansan ye wa situlu bɛ mago caman ɲa min ni nalakɛ ta tɛ kelen mɔgɔ b'a kɛ nala situlu bɛ mɔgɔw furakɛ y'a ye denbatigiw bɛ tilen ka na san furakɛlikɛlaw bɛ tilen ka na san an bɛ situlu ta 140 a bɛ na 5 a kilo bɛ na 5 i bɛ na feere a 200 180 o ma gɛlɛya kɔni sɔrɔ basa a ye mago caman ɲa ye ne b'a la ba ka ca dɛ a mɛnna dɛ ma gɛlɛya foyi sɔrɔ baaraw de tɛ kelen ye san baaraw bɛ ka gɛlɛya ka taa n'a bɔr'o la premier nafaba de tun bɛ baara la ma bɛ yɔrɔ min na san baarakɛla cayara situlu nafa tɛ se ka fɔ ka ban sabula a dunni kɔfɛ a bɛ bana caman fana furakɛ furabɔla dɔ ka fɔ la situlu nafa ka bon fo ka se da la situlu nafa ka bon a bɛ kɛ ka den furakɛ situlu bɛ don a bɛ kɛ safinɛ ye situlu a bɛ baara caman yɛrɛ kɛ i bɛ se ka min nɔ i b'o de fɔ la ne kɔni bɛ denw furakɛ ne ye ala barika la o bɛ nɔgɔya n y'a nafa caman de ye situlu la a nafa ka bon fo ka se da la situlu a bɛ don a bɛ kɛ ka denw furakɛ baara situlu a nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ kɛ safinɛ ye den ma bana ka se ne ma cogo o cogo ne b'a furakɛ ni situlu ye minnu bɛ situlu lase a ma vraiment u k'u jija situlu ko la situlu nafa ka bon kosɛbɛ den furakɛ kɔnɔ ne y'a situlu ne y'a nafaba de sɔrɔ a la wa mi wari sɔrɔ a la fɛnɛ a kali ne ka baara yɛrɛ de ye ne tɛ baara wɛrɛ fosi kɛ situlu baarali ka denw furakɛ ni ye ka farafin fura d'u ma u bɛ taa o la denw furakɛ ala barika la n y'a kɛ fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ n'a fɔ ɲɛna ko fura ɲɛna ka kɛɲɛ ni situlu nafa ye bɛɛ lajɛlen kan ka nin yiri kofɔlen don ba la o de hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen kan ka sisun ka lakana kɛ i haminako ye sabula a bɛ nafa ɲa cogo min na Mali kɔnɔna na a b'a ɲa Mali kɔkana fana na o cogo kelen de la
Farikolo ɲɛnajɛ ale binaw ka kunnafoni kuncɛ la kalo 3 tɛmɛnen kɔfɛ bolola dolanci o baaraw bɛna lakuraya dɔgɔkun furacɛ nata in na walasa se ka faamuyali jɔnjɔn sɔrɔ la Kayatu Bagayogo ale ni Amadou Kiyate an ka jɛkulu ka sɔrɔ olu lajɛ. Championnat national Ligue 1 de basketball à la saison 2021-2022 au Barobna Kolobokari femi dɔgɔkun nata mun na sɔrɔ no bɛna kɛ nisɔndiyaba ye basketi kanubagaw ye o de hukumu kɔnɔna la sa ka kɔni baara ɲɛbila ninnu ye an ye ɲininkali tɛmu ka taa se basketi acteurs ma olu bɛ ɲɛfɔli kɛ na ni championnat national daminɛ baaraw la. A ka d'an ye an k'a daminɛ dɛ mais vraiment sunkalo in kɔnɔ n'u bɛ se k'a to ni sunkalo in banna an k'a daminɛ o bɛ diya an ye kojugu sinon an yɛrɛ de tun bɛ k'o kɔnɔ ni an ye nisɔndiya jumɛn min sɔrɔ a la Ala dɔrɔn de b'a dɔn ni e b'i denmisɛnninw dege la o tɛ ka compétition kɛ donc o bɛ décourager trop donc fo ne ka timinandiya yɛrɛ kɛ pour que o kana terrain na sinon o kun décourager la mais min depuis que nouvelle na y'a mɛn sisan don o don minnu ko tɛ na u bɛɛ kun awɔ disposition b'an bolo parce que an ni fédération kumana o kan an y'a f'u ye an ka degun an y'a kuma f'u ye o ko u b'an ka degun ta n'a bɛna daminɛ u bɛ disposition bɛɛ ta sunkalo ko in na pour que an kana degun sɔrɔ. Anw sa an bɛ championnat kɛ sunkalo kɔnɔna la an ka championnat de b'a daminɛ ke sunkalo ou sunkalo b'an sɔrɔ a la ou bien an bɛ don ka to sunkalo la mais nin ta in kɛrɛnkɛrɛn o b'an sɔrɔ sunkalo kɔnɔna la diyagoya an ka labɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ o la. N bɛ baara kɛ début de saison na ni comme an b'a fɔ cogo min na préparation physique ye donc après préparation physique a bɛ na tactique la ka don compétition kɔnɔ bon impact bɛna kɛ min ye compétition wagati tɛmɛna ka sɔrɔ an ma compétition daminɛ fɔlɔ a impact ba bɛ se ka k'o ye n'a daminɛna i bɛna ye k'a fɔ au début mɔgɔ caman bɛ i sen da yɔrɔ ɲini mais tagalen ɲɛfɛ a bɛ se ka diya engouement ni fɛnw bɛ se ka don a la vu que an mɛnna ka sɔrɔ compétition tɛ foyi foyi tɛ a ka jugu athlète ma quoi. An kun mɛnna an bɛ ka programme daminɛli kɔnɔ donc vraiment a bɛna daminɛ an b'o o kunbɛn ni barika ye a nisɔndiya barika ka bon kojugu sabu ka d'a kan basketi n bɛ fɔ an ka baara tɛ bilen mais anw ka passion de don anw diyaɲɛko de don bon n'o tɛ kɛla dɔrɔn donc a bɛ komi fɛn dɔ b'anw jɛ quoi donc n'an y'a mɛn k'o bɛna daminɛ donc dɔwɛrɛ t'anw ye nisɔndiya quoi. basketi in daminɛ baara daminɛ formation an kun y'o kɛ sabu o kuma sɔrɔ a fɔra basketi bɛna daminɛ donc an ko yan'a ka daminɛ an bɛ formation dɔw kɛ ka ɲɔgɔn hakili lajigin basketi règlement dɔw la donc o formation kun kɛ kun yɛrɛ ka basketi in daminɛ yɛrɛ de kɔnɔ donc ni o nana daminɛ donc diyagoya an bɛna olu waleya. An b'a jigiya k'a fɔ ko nin championnat bɛna kɛ championnat dumanba de ye wa a ɲininen don fɛn min ye supporters bɛɛ lajɛlen fɛ u ka se ka bɔ ka caya ka se ka na ni basket kofɔli lajɛ. O kunnafoni bɛ dan sigi an ka sini kunnafoniw na an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu de tun ye nin an ce a ka don o don kan na a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ.